ji tono toni aw ka denbaya kɔnɔ o ye tariku ye. Somajep fe an ka baarakɛlaw b'u sen kan fo su dugu tila ka ji ɲini an ka ba joli b'a kɔnɔ o ye ɲɛnamaya sababu ye. Nga anw ka baji a bɛ tiɲɛna ka taa fɛ de, o b'anw ka baara gɛlɛya anw bolo. Nga ni baarakɛminɛ hakikaw ye ani an ka maa faamuyalenw ka jateminɛw, an bɛ ji sanuya aw ye. Nka ni baara cogo in a bɛ waati de ɲini an bolo, cɛsiri ani jateminɛ bada waasa ka se ka ji sanuman jigiya aw ye. Baarakɛ waati min bɛ tɛmɛ k'u to ji sanuyali la, u ka baara o baara an ka baarakɛlaw fɛ, o ɲɛsinen don laɲini kelen pe de ma, waasa ka se ka ji sanuman jigiya aw ye, ani min bɛ sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na. Somajep SA, ji sanuman o ye anw ka cɛsiri ye aw ka kɛnɛya kama.